أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. ينام بدو قرفكم an bi baara in daminɛ ni dali masa tɔgɔ ye, masa min bɛ yen ni dan tɛ a la. O kɔfɛ, an b'o masaba in deli hinɛ ni kisi a k'o caya Mustafa ka, a n'a ka sodenw sanu ani maa maa sɔnna ka tugu Ala kɛra bano fɛ ni tiɲɛ zati. Ala ka hinɛ a bɛɛ la, Ala ka yafa a bɛɛ ma. Inshallah, an bɛna fayida min di, komi an bɛ sankura waatiw kɔnɔ, ɔ a ka ca Ala fɛ, baaraw n'i y'a k'a kɛcogo la, nafaw b'a la kosɛbɛ kosɛbɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, an bɛna min di, Ala k'a kɛ nafa ye, Ala k'a kɛ barika ye, Ala k'a kɛ hɔrɔma ye. Nin sira kan, maa min bɛ sankura min daminɛtɔ don, i bɛ fɛ Ala ka garisigɛ ɲɛnamaw d'i ma i n'a fɔ i yɛrɛ b'a ɲini cogo min. Ɔ mɛ a baara a bɛ se ka gɛlɛya, a bɛ se ka nɔgɔya, mɛ o t'a bali an b'a dɔn ni sira min ye, an b'a di ni o sira ye. O de ye an b'a fɔ jiri dɔ ma ko jala. Nin sira kan, i bɛ jalasun 9 ɲini, a tɛ san sugu la. Ɔ i ka maa ɲini min b'a yɔrɔ dɔn, a k'i jija ka jala kɔrɔ ni tilebi, a k'a fara bɔ. N'a ye jala kɔrɔ ni tilebi fara bɔ, a bɛna kɛ siyo kɔnɔ, a bɛ se ka lasago fɛn min kɔnɔ dɔrɔn, e yɛrɛ fɛ, i bɛ ji k'a kan. Ɔ n'i ye ji k'a kan, i b'a datugu fo a ka tile 3 sɔrɔ. I kɛra cɛ ye, i kɛra muso ye. Ɔ ni tile 3 dafara, i bɛ sɔrɔ ka sɛbɛnnikɛla ɲɛnama ɲini. I bɛ sɛbɛnnikɛla ɲɛnama ɲini minnu bɛ se sɛbɛnni na kosɛbɛ. Ɔ kuranɛ suran dɔ bɛ yen, u b'a fɔ a ma bisimilahi rahman rahim li'ilafi quraishin ilafihim رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Nin sira kan, i bɛ li'ilafi sɛbɛn mujibu adadu la. Mujibu ale kelen de bɔ ni mahaba fana ye, ale de bɛ 55 ma, 55. Mɛ wajibi tɛ fo nasi in bɛɛ ka ban tile kelen. I kɔni k'i jɛ dɔrɔn a ka sɛbɛn k'a dafa, fɛn kana jɛ, fɛn kana fara a kan. N'a 55 dafara, o y'a sɔrɔ i ye jala daji siyo kɔnɔ, minɛ kɔnɔ, tile 3. Ɔ tile 3 kɔfɛ, i bɛ sɔrɔ ka na li'ilafi sɛbɛn. Ni a dajira k'a dafa tile 3 la don min, tile 3 n'a don de sɛbɛnni bɛ daminɛ. Ɔ li'ilafi fana, siɲɛ kelen o siɲɛ kelen, i bɛ bisimilahi rahman rahim bila a ɲɛfɛ. O tuma n'a 55 dafara, a bɛ ko jala min dajira tile 3, a bɛ ko o ji de la. O tuma n'i y'a ko, i bɛ n'i jija ka nasi in ko tile 25, duuru sigiyɔrɔma duuru, o bɛ bɛn tile 25 de ma. O tuma nasi kotɔ, komi jala bɛ dɔw kɛlɛ a minni na, a bɛ dɔw degun ka d'a kan a ka kunna, mɛ n'i ma se k'a min, wajibi tɛ. Mɛ su o su, e kɔni k'i jija ka dɔɔnin soli ka ko a la fo su 25. Su 25 na, i b'i jija k'a tɔ bɛɛ ko k'a dafa. O tuma n'a dafara, jalafara min dajilen kun bɛ minɛ kɔnɔ, i bɛna bɔ, i b'a don kolon kɔnɔ, i b'a sɛbɛkɔrɔ foroki. N'i y'a foroki, i b'a da sumaya la, a tɛ da tile la. I bɛ to k'a foroki ten fo a ka ja, i ka se ka mugu dɔ sɔrɔ a la. O tuma n'i ye mugu sɔrɔ, i bɛ mugu in bila kɛrɛfɛ. O tuma ɲaga min bɛ to, fɛn o fɛn ni wusulan don, mɛ nin sira kan, ne bɛ min k'a la ka caya, o de ye lubani zikira ani jaabi. Mɛ i bɛ se ka barakante k'a la, i bɛ se ka maɲɔ kisɛ k'a la, jango dɔrɔn k'a kɛ komi wusulan. O tuma a wusulan, i b'i jija ka parfum kafi kafi k'a la, dangoma. O tuma o ɲaga in, i bɛ to ka o wusulan in dɔɔnin de wusu sɔgɔma ani wula. O y'a sɔrɔ tile 25 o koli dafara. O tuma i ye mugu min bɔ, o tuma waati ni waati, i bɛ to k'o bila ji la, i bɛ ko a la, mɛ a tɛ ko ɲɛgɛn na, a tɛ ko ni sabari. Walima i k'a mugu kɛ bidonni dɔ kɔnɔ ka kasajalan k'a la, i bɛ to k'a mu. Ɔ k'i to a kan, ɔ ni maa dɔ nana i ma, balima sira la, teri sira la, den sira la, kalanden sira, min degunnen don, o mugu min ni e yɛrɛ y'a bɔ tile 25 kolen kɔfɛ, i bɛ se ka mugu in dɔɔnin d'a tigi ma, ka wusulan in dɔɔnin d'a tigi ma. N'a tigi y'a ko k'a wusu dɔrɔn, e ye fɛn kelen min ye koli in kɔnɔ ani mugu in kɛtɔ e fɛ ani wusuli la, Ala bɛ sɔn, o tigilamaa fana bɛ o kelen de ye. O tuma ale dabɔn bɛ dɔrɔn ka garisigɛ ɲɛnama sɔrɔ i n'a fɔ min ka di e yɛrɛ ye. O tuma nin de kun ye bi kibaruyaw ye. O tuma an b'a ɲini Ala fɛ, Ala min bɛ se ka waati wɛrɛw fara si kɔnɔ. Ala m'o kɛra ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.